funufunu fiɲɛ jugumanba yan ye mɔgɔ miliyɔn 2.5 kunkama bali kuran na wagati min na sanji ani fiɲɛ jugumanba o ye Floride yɔrɔ caman tiɲɛ. Uganda u ka kunfilanin tun jolibɔ bana dugu kɔnɔna la mun bɛ de ye u ka kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ Saint Florence olu kɔni bila yɛrɛ kɔlɔsi la ka d'a kan olu de cɛ fɔlɔfɔlɔ min bɛ ni bana yer'o la san 24 ale furakɛ. Rusi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin bini bolonɔ bila sɛbɛnfuraw la minnu bɛna kɛ a ka wulikajɔ ye Ukraine marayɔrɔ 4 minɛ Donetsk, Luhansk, Zaporizhia ani Kherson. Kiev farajɛ jamanaw bɛ mun wele i n'a fɔ minɛni dagabali. Brésilien bɛna u ka jamana ɲɛmɔgɔ kura sigi Octobre kalo tile 2. Dasumusumu y'a yira k'a fɔ ko sisan jamana ɲɛmɔgɔ Jair Bolsonaro ale kɔni bɛ kɔfɛla la jatumusumu senfɛ. Iran jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Raisi ko Mahsa Amini ni ale sara k'a to jamana danbe polisiw ka mara kɔnɔna la ko nɔminɛli bɛ kɛ a la mun ye kana dankari jamana ka lakana kɔnɔna la ko o fana bɛna nɔ bɛ minɛ.